fi wata wale wani sɔgɔma Mahamadu Maigado ka bɔ Dumazana Bamakɔ Mali la. Ne foli b'aw bɛɛ ba dimanche wɛrɛ furantama kɔni ne kun hakili la walima kalo naani yɛrɛ kɛ ka débat kɛ loi ninnu bɛɛ kan kelen kelen walasa mɔgɔw ka se ka caman dɔn a ko taabolo fɛ. Mais malheureusement o ma kɛ débat bɛɛ focalisera fɛn kelen de kan n'o ye laïcité ye. Alors que thème caman b'a kɔnɔ min tɛ laïcité ye. D'accord. Aw ni yankuma dewa bamara lamɛnbaga n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen. Ne tɔgɔ Ibrahim Kindo ka bɔ Bamakɔ Mali la. Gɛlɛya man kan o ye gɛlɛya min ye ni sanbaw nana jiwobaw de bɛ taa an ka yɔrɔ la o gɛlɛya de b'an kan. A gɛlɛya bɛ taa yɔrɔ min na yɛrɛ o ye kabala pɔnda yɔrɔ de ye. N'a kɔni sera k'an dɛmɛ a bɛ diya ye. Aw ni sɔgɔma VO Afrique, ne bɛ VO Afrique lamɛn diɲɛ don o don sɔgɔma. Ne tɔgɔ ye Saka Kulubali, n sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma. Ne bɛ fɛ k'an da don an ka dɔgɔtɔrɔsoba n'o ye Ponge ye u ka grève la. An sɛgɛnnen don ni Mali autorité m'a lajɛ, ministre de la santé m'a lajɛ k'an bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. An sɛgɛnna koyi. Nin y'a kalo 3 ye anw bɛ maɲumantɔ ko façon bɛɛ la. K'a kɛ Ala yɛrɛ kama u ni dɔgɔtɔrɔw ka se ka ɲɔgɔn faamu, ka se ka bɔ nin grève in kɔnɔ. An sɛgɛnnen don, an degunnen don, an bɛ fɛ ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. N ka foli bɛ VO Afrique lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye. Aw ni ce aw ka baara ɲuman na. Ala ka tile yɛrɛ. Salamu alaikum warahmatullahi. Ko VO Afrique jamana b'a bɛɛ lajɛlen. Ne ye Fode Kante, ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Fana ma. Ni samiya daminɛ waati ninnu na tan fiɲɛ fanga ka bon. Ka ladilikan di bɛɛ lajɛlen ma ni fiɲɛ mɔgɔ sɔrɔ yɔrɔ san finna ka fiɲɛ wuli k'i to yɔrɔ o yɔrɔ. Dogo wɛrɛ ɲini yɛrɛ la kana taama fiɲɛ kɔrɔ ka sara ka bon. Tolokolonw bɛ yaala, gabakuruw bɛ yaala, yiribolow bɛ yaala, kogobolow bɛ kari ka bin maaw kan. Nin bɛɛ lajɛlen ye kasara fɛn ye. Donc kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a fɔ denbatigiw ye u ka denw ladon nin waatiw na, u ka denmisɛnw ka gɛrɛ u yɛrɛ la nin waati la, kɛrɛnkɛrɛnnenya sanda waati min na. Ji minnu bɛ sigi yɔrɔw la, ji sanumanw tɛ, ji nɔgɔ de don, a bɛ kɛ sababu ye ka bana kɛ denw kan. Donc n'o kɔni kɛra, denw ka si sange sulen kɔrɔ, denw ka labɛn ka ɲa, denw yaala yɔrɔ kana caya, ni san finna denw kana ko sanji kɔrɔ, denmisɛnw kana taama san fiɲɛ na. A bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔlɔ min bɛ yɛlɛ denmisɛnninw na. Maakɔrɔba bɛ se k'i yɛrɛ bɔ ko dɔ la, denmisɛnnin bɛ se k'i yɛrɛ bɔ a la. Ka wele bila denmansa bɛɛ lajɛlen ma, bɛɛ lajɛlen k'i hakili to den na, k'a fɔ Ala ka samiya, Ala ka a kɔlɔlɔ min b'a la, Ala ka ɲɔni ka bɔ an kan, Ala ka hɛrɛ caya, Ala ka ji ɲuman d'a ma.